أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله الطاهرين الأطيبين malma sharif la tv la jebawo ambaw fo ka wali nyumandon ka keni nyina moludu hukmu konnaye sango san la dala ankramo ustaz muhammadu konate abe moludu balabe uyere kun ka dugula noye tunaye ka keni nyina ta hukmu konnaye jama bora fambela jelenfe ani karamo chama ka bo kay marala ani ka bo fanwero fe kanakranyala anya wasado mamina anga jekolame ambe bara in bela jelen damne ni Allah subhanahu wa ta'ala togoy alam ya damne na alemba laba alam folola kasoro foyti alam be laban fem bela jelen kofe alam ye jen hine labolen tigi alam ye lahra hine kerengeren tigi kisin ne machama ambo yini Allah subhanahu wa ta'ala fa ko ke cidew nyamako kan no yamutigi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ana somogo na jinyago ani mama tura chidina ni nyuma wali ali fogata se saradoma amma yini Allah subhanahu wa ta'ala fa alaka fara o jama kulukan mbadem o temenen ko fe amesigi mina o kiraka sigi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam sababu mi ansia o an karamogo anan balmake anan kan nyogo no kira yere tomay Muhammad Konate o Muhammad Konate nye fendo ye ala mami nyogo ye karamgolanka karamgo ye bela jelena ni oye anye min don ala ni faso mogo mo dola ni ala jomba doni kira ka sahaba ka kumay noye awisil karnaini ay kanto kira ka sahaba ma kaleme min do kira Muhammad la sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ko sahaba to do ala kadaka sahaba ya yeme oluta do an yere fendo ye ustaz Konatela tunaka ma min don ala kira ka hadisa do be neyo hadisa nye ustaz Konate dorompe de la karamo to chela ode kiraba fa'ina sallallahu alayhi wa alihi wa sallam la yakmul lil mar'i al iman hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi ni hadisan yera ustaz Konate dorompe de la ni ode jon iye femin kanu iyere ko kanu ibalmay anyo ye ankara mgo Konate la kadaka ale ya di jen bela jele ma femi na ya soro million beke kanyini wala ustaz Konate amayina Allah subhanahu wa ta'ala fe shijan kenani labango nyuma ala ko kalfana la nganga sigi watini kono ambe fe ka minfo am balma mun ankara mgo mun temenanye ka ko kuma to dafa ode ka fo amunu na ya soro Allah subhanahu wa ta'ala sona am bora kayini Allah subhanahu wa ta'ala ka ala to kay kaw bolo an jora yoro ani ala jora ka ala to o yoro la mo bolo wa ani ala nana nyogon fe tuna amina baroke o ala kelin ka tuna kataka ala to tuna kaw bolo wa ni ala subhanahu wa ta'ala be sigi nyogon fe kata kay o lambadal islamew mauludun nyana mali yasa aka an islamew nafa fa ka soro an yere anye Allah subhanahu wa ta'ala do kadaka an karamo kay aya do fo o aya no ode koro ka fo Allah subhanahu wa ta'ala ko jinani adama din dakun te foye ko fo ala don o ala don o bana pew islamu chela anga selita nafa nama ala don anga sunta nafa nama ala don wa anga jefen foyte na soro amen nafa soro la ka soro ala donte kadaka muna seli manyina anfe sun manyina anfe jaga boli manyina anfe nga munyina anfe ode Allah subhanahu wa ta'ala donni nga karamo be islamu shuka ke ala batuka kasoro ala madon ala batoti jonna fa kasoro Allah subhanahu wa ta'ala don wote manen kofe an karamo ke noy ustaz Muhammadu Konate ale nana su to nyenamaya ni ala kiraba sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ale kam hangutu nyumon ye ana jugo nyumon
n'a ka sabali a n'a ka muɲu. Dolo yɛrɛ min bɛ yen ni Ala y'a ka kira bange o la ɲinan de a dolo quoi. Kalima faamu de. Wala. Arabu t'a kunbɛn dɛ. Ayi. Ɲinan mawuludu bɛ ka kɛ Maka Uhudu kulu la. U ye min don a la a ka ca miliyari 3. Allahu Akbar. Ɲinan de mawuludu kun tɛ se ka fɔ yen min na dɛ. Mais Ala ka jɛ n'a nana bamananw ko ten ko n'i ye latigɛ so natɔ ye Musa misɛn tugu a la sinon n'i jɔra ni a b'i kun ci. Kira ko y'o de ye. U b'a nɛgɛ ko kira ma dumuni kɛ ko kira ma a yɛrɛ ka bangeli kɛ ko Ala ma mawuludu kɛ. Lakanakaw de don. Mawuludu fɔlɔ tɛ Ala la de. Ala fɔlɔ de y'a kɛ. Kira Muhamadu yɛrɛ ye san 60 ni san 3 a y'o de balo. O 60 ni san 3 la kira ye bugan 60 ni bugan 3 faga. N'a ye bugan 1 ta a b'a fɔ Ala ye n bange san 1 o bugan filɛ nin ye. N'a ye bugan 2nan ta Ala ye san 2 di yan o bugan filɛ. Bugan 60 ni bugan 3 parce que a ye san 60 ni san 3. O tɛ mawuludu ye. Kira kun min dɛnɛ bɛ su o y'a ɲininka ko mun kosɔn a bɛ tɛnɛ su a ko ale bɛ tɛnɛ su ko parce que ale bangera ntɛnɛn. Maa o maa ye dɔɔnin kɛ la silamɛya la bɛɛ b'i dɔn. Tɛrima faamu de. Mawuludu ti ka tɛmɛ o kan. N'a nana o kɛnɛ kan kira jogo de bɛ yen. Tɛrima faamu de. Kira jogo de bɛ yen. Kira ka sahaba si tɛ diɲɛ min ma mawuludu kɛ a si tɛ. Nka a fara-faralen nin y'a dabilalen parce que anw ye arabukan ni diinɛ don ɲɔgɔn na. Arabuya ye arabuya de diinɛ ye diinɛ ye u tɛ kelen ye. Arabuya ye kan de ye o ye arabukan de ye mais diinɛ ye ɲɛdɔn de ye. Anw bɛnbakɛw de bɔra yan Afiriki yan ka taa arabu kalan kuranɛ na mais bi ni an banna yɛrɛ la ka arabuya ta ka fili ɲɛfɛ o ni diinɛ tɛ kelen ye. Nin di bɛ nin ma taga. Nin t'a kuma bannen ye n'i ko fanderi mɔgɔ ka bon n'a sara o t'a kuma bannen ye. Ala ka lemaniya d'a ma. وقال الله سبحانه وتعالى Ala Ta'ala ko Ala min ka bon n'a ka se kɔrɔtalen don. فالذين آمنوا به وعذروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه وأولئك هم المفلحون. Ala ko mɔgɔ minnu lemaniyana u ma dan lemaniya ma u ye Ala kira bonya u ye kira kungo bonya ka tila ka Ala kira dɛmɛ Ala ye kitabu min d'a ma n'o ye kuranɛ ye ka tugu o la ko a bɛ fɔ olu de ma ko kisi tɔ. O ye kira bonyani dɔ ye. A y'aw fɔri foni mawuludu kɛnɛ si tɛ yen ni Ala kira tɛ na min kan o tɛ yen foni min ma sigi a tɔgɔ la. N bɛ diinɛ tabali de kan n bɛ kira kuma yɔrɔ la n bɛ min fɔ ni nkalon don Ala kana ɲɛ da Ala kira ka da. Kunun sɔgɔma Bamakɔ ne sɔgɔla ka kira de ye. Min b'o tɔ kɔnɔ n t'o fɔ nka mawuludu in kɔni an di nin na dɛ. O de la bi denmisɛnninw wɔsilenba taara
don ka so kɔnɔ ko didenw bɛ kɛnɛ na yan n ye duguden dɔ ɲininka n ko diden kun bɛ na yan ka kɔrɔ wa ko ayi n ko diden kun tɛ na mangoro min filɛ n ko diden kun tɛ na yan ka kɔrɔ ko ayi n ko o juguman tɛ mawuludu kɛnɛw don a bɛ faamu wa kira taara Madinɛ didenw de taara munumunu Alakira kɛrɛfɛ c'est à dire nin fɔ kun tɛ dɔwɛrɛ jama ka ca minnu y'a ye u ye kuma caman fɔ juguman tɛ anw fɛ yan ne y'o de fɔ a mɛnna tunaka tɛ kɛ ngɛrɛ ye fiyewu i ye ngɛrɛ dɔn wa n'i ye ngɛrɛ minɛ cogo dɔ la a bɛ taa k'a woro to i bolo n'i y'a minɛ cogo dɔ la a bɛ sɔnni kɛ k'a yɛrɛ kɔnɔ fara tunaka tɛ k'o ye ayi kira bɛ Madinɛ didenw nana kɛ ka Alakira kɔrɔla fa dɔnnibagaw bɛ question dɔ d'i ma ko Ala ye wahayu jigin fɛn jumɛn kan kira tɛ mɔgɔ tɛ mɛlɛkɛ tɛ kɔnɔ de don ka fɔ ko Ala ye wahayu jigin danfɛn min kan o diden don Ala b'a fɔ wa awhayna ila nahl ko ne Ala ye wahayu jigin diden kan Kur'ana yɛrɛ sura dɔ kɛrɛnkɛrɛnnen don ko diden suratul nahl diden sura o nana kɛ ka kira kɔrɔla fa sani Ali dimina ko a bɛna didenw faga kira ko a kɛra cogo di ko didenw b'i kɛrɛfɛ Alakira ko ayi ko baro bi ne ni ninnu cɛ o b'a la ka fɛn dɔ de fɔ n b'o jaabi sani Ali y'i dɛn ka taa kɔfɛ kira ko didenw ma ko mun kosɔn aw bɛ jiri kunaman dun min ka basi a b'o dun a bɛ kumuman dun jiri min ka timi a b'o dun jiri yɛrɛ dɔw bɛ yen o man kumu o ma fari a b'o fana dun mais mun kosɔn aw banakɔtaga b'i ja nin cogo la fo mɔgɔw b'a sa k'a dun ko mama fisa ma ye ni dɔ ye banakɔtaga k'i kan i b'a kun nka i bɛ taa dɔ ta sa f'i b'i tɔ ja n'a ye Ala ka limaniya d'a ma di nɔnɔ ye diden banakɔtaga de ye et puis tumu de don n'i ye di fɔra ci i bɛ tumukisɛ de y'a la mais Ala ko wa fihi shifa'un linnasi ko bana fura bɛ di nɔnɔ de la n'an donna yan an bɛ si yan di ye bana fura ye dɛ kɔrɔna de y'a fɔ tari b'a faamu de kɔrɔna de y'a fɔ kira ko pourquoi aw bɛ nin jiri bɛɛ dun banakɔtaga bɛ tila ka ja di nɔnɔ a bɛ ja nin jacogo la o bɛ sɔrɔ mun de fɛ didenw ko Alakira ma ko e de kosɔn anw ka di bi ja ko n'an ye dumuni kɛ k'a ban n'an y'a banakɔtagaw bila an b'a fɔ Ala ma an tilara koyi Ala b'a fɔ aw b'a fɛ a ka kɛ cogo di o b'a fɔ an b'a fɛ a ka ja kojugu Ala b'a fɔ a ye sɔli kɛ Muhamadu kan n'o kɛra a bɛ ja o de la n'i ye di dun daminɛ o ka kira ka sɔli ma se min ma i b'a sɔrɔ o man di kari m'a faamu de mana kira ka sɔli o de ye di nɔnɔ nasulu ye o de la bana sidɔnbali si tɛ yen ko mɔgɔ bɛ di bila i ɲɛfɛ ka sɔli kɛ kira ka siɲɛ 500 ka sɔrɔ k'a fiyɛ n'i y'o di dun o mana kɛ diɲɛ bana o bana ye o b'i ban pewu kɔrɔla de y'a fɔ ko bana fura ayi o tɛ sisan diw ye sisan diw ye sukaro diw de ye mana a y'aw kɛ pewu fɛn min ye kɛnɛ in kan yan o tɛ diden ye bilen ayi ni didenw sɔnna ka munumunu kira kɔni da fɛ ni nin kɛnɛ sigira kira kama ni didenw ma na o tuma na aw bɛ nkalon kan
jama ka ca dugu min bɛ a ka ca dugu 500 mɔgɔ ka ca mɔgɔ 10 kɔ parce que i bɛna ni ŋunuŋunukan mɛn fan caman fɛ farafin ti tiɲɛ fɔ bilen o de la n da donna na tɛrima faamu de ne bi awa ji min mɛnna ka kosɛbɛ ne ka ji banna yan o san na ne ye kɔmikɔlɔ ji min kɔfɛ kira fasolamɔgɔw o ko a ye piri fɔlɔ min fɔ an b'o d'a ma mana kira ba dira Abdulahi ma ci ba gatigɛra la arajaba kalo juma fɔlɔ o juma fɔlɔ la alamisa lagazara ala ye ci bila janɛmɛ maliki ma ko a ka janɛmɛ dasɔgɔ finitiri kelen si kana sɔn janɛmɛ na min dayɛlɛli ka tila ka ci fɔ alijinɛ hɔrɔmusow ye ani iriduwanuw ye k'u ka alijinɛ dayɛlɛ u ka alijinɛ wusu ye jibila ko a kɛra cogo di diɲɛ wuli sera wa a ko diɲɛ wuli ma se a ko mɛ n ye diɲɛ da cɛ min kanu kama ko a bɛna sabati a ba dɛmɛ la su in o fɔ furu kira ba ma garijɛgɛ fiyewu ka janɛmɛ wo kelen da yɛlɛlen to ni ala tun y'o kɛ ala ye kira cili min kɛ diɲɛ bɛɛ ka ne ye an tun bɛ aya in sɔsɔ mawuludu bɛ ka tɛmɛ o kan mawuludu kɔni tɛ ka tɛmɛ nin kan a ye janɛmɛ da sɔgɔ a ye alijinɛ da yɛlɛ Seru Usmana Madana ay dara b'a fɔ an bɛ girikajɔ fɛn o fɛn na mawuludu ko la ale do dɛ o y'a essayer k'u bɛ ngara da ni mawuludu ko in na ala nana sababu ala sɔnna bi jamana in kan gɛlɛn fɛ Mali silamɛ tɔn bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan k'a ta k'a ye fɔ Kidali a ɲɛmɔgɔya ta mɛn ka d'ale ma mɛ n'i gɛrɛla Hayidara la i b'a fɔ nin tɛ Jalo bɛ yan an bɔra yen kunna sini n'i gɛrɛla la i b'a fɔ nin tɛ majigi de don wa n'a bɛ kuma n'i ye i b'a fɔ a bɛ e dɔrɔn de fɛ ko ɲɛmɔgɔya ko b'a kɔnɔ faama joli sigira ka wuli ka Hayidara to a ka bolo in kan o don an b'a ka yɔrɔ la Mali faama kɔrɔ dɔ bɛ yen n'a bɛ tɛmɛ hali dimɔgɔ tɛ pan kare bɛɛ bɛ tɛmɛ président des ministres dɔ kun don kare bɛɛ bɛ tigɛ fo kasa natɔ don mais o don o y'an sɔrɔ yen o ka forokɛya in tɔgɔ ye di ko ji bɛ ɲɛgɛn na wa a forokɛya tɔgɔ ye di a ji bɛ ɲɛgɛn na don wa o bɛ cɛ in gɛn na a kelen de nana a kelen bon o ye faga de ye tɛrima faamu de et puis a kana kɛ mɔgɔ kɔnɔ ko faama ɲɛ b'i la ayi faama ye mobili kolo de n'i y'a poussé ka yɛlɛ e min y'a poussé i ti don a kɔnɔ a bɛ ɲɛfɛ mɔgɔw de ta tɛrima faamu de an futira karisa ye a y'an janfa e bɛ faamaya dɔn an ko ye faamaya de n'i bɛ faama dɛmɛ dɔrɔn tracteur don tracteur de bɛ siraba dilan ni sira dilanna n'a kɛra gotɔrɔ ye n'i bɛ boli a kan a bɛ fɔ k'a bɛna an ka sira cɛ e bɛ sira wɛrɛ bɔ sa de nin ko tɛ a bɛ faamu wa Hayidara mako ti maa si ka siège la f'o de ka faamu ala ye min d'a ma o b'a bɔ dɔrɔn a bɛ kɛ président ye an y'a kuma bɔ ka bin ne ka Hayidara ɲɛ bilennen ye nin don a ko a ti k'a ye an ko a bɛ k'a ye a ko a ti k'a ye cɛw sɔrɔla ka layidu di k'a fɔ Hayidara n'i ma k'a ye ni e de bilara ɲɛfɛ jama min b'i kɔ ani jagɛlɛya min b'i la ani ala ye hɛrɛ min k'i ye
mais mugandine bolo ni ne ko e ka jaga boy ba fo mako bala mais mi ne bolo ci bolo ne bi kuma ye ba do mako ci tala wallahi ala e here kai koju ele bi sika kuma ke amaso o ko boy dara ni maso ami to enjoy wallahi nga lahara ko ni amba dira ala la ko e bana kola ka dine cheni yana ako ami boro wuli amanya ayere ma fonzo na de doko pa bi kai donc o de je kuli kalfala wallahi walli deri kono wori bo daade do ne be kala mago do bamako kamni na yoye dayela ni ay dara ko ay warbo wasura ay million duru million woro bo kada anto wa keme do wa binani do wa mo leader de bi balula no de ambora sikaso o make mashi ko fa be ya yetelela ala ko de do ne ka mo limi fle ne ni isu boto leader ka chila sikaso 4h du matin fali de do fe min do o de la balma ke min sugona sugo ye wuli bali de wallahi doyle wele ko na mi moli bolla kwanga hakili to ayera la ko fali banye to ne ti mobili kono fali sugora la ngo bala ka ke here Allahu akbar 4h du matin fali blaranye fe wallahi aye fali goshi ya bi boya ka se école su yoremo mobili non ina complètement amoko Allahu akbar botoro ye koroni klibi mais anga mobili kera bani ni babadi Allahu akbar isu bora ki jo kamba ke to godi ngo nanda do amba ke to nyini ni ala ko de wallahi ni tubabu ye machi abi jo ni ka sira fere koju on de bora ala kama wallahi haidara de yanchi ko silame o ka do dakele ka bo dakele o je kulu leader amo de chila wallahi ala na ya soro ni ko ni ala ko haidara ye min fo abaka wallahi anya nyini fe ni cheni ka sira ka ande من البرد الله من الجبار الله من الودود الله من القهر الله عيد الله ambola hali toroshi ta ambolo mawli munumbina ni mawli wera bina na ya soro mawli feruzi menene ndo ipsika kisika sarama wallahi meni mawli na na awa mawli di kayma ka sira cheti koju ya alaka tebi sigata Allah ambola ay kare nani dale ye nyokon ko ayanjo koju anu la jo ko akara to ko shugure ke be mi ngom fle a ko fe ma soro ngo fe ndan soro sigata Allah ayo bale de to balle onge ko ma ke to godi ango nguni ya nye fo ala ikaba ambe sira me ngandi sira dikuka wallahi ya ni ay bi mobili pousser ala moso bale ko jigina de ka mobili korota e ba fo chefa Allahu akbar ka black ref koju wala kama banda sigata Allah mobili kura ibada Allahu akbar isubeya ambora siga so kada katikati fima min filɛ jɔn nana o kura dama ngo isuma ngo ni maloyara ala ye dɛ ne kun ye min fɔ n dusu la ngo ala ka yafa ma o de kɛra ni leader sira balle minnu m'a faamu k'a fɔ hayidara mako bɛ présidenya na hayidara mako fosi tɛ présidenya ayi a mako bi silamɛw ka bɛn de la balle mais a ye diinɛ lajɛ kɛ anw ka diinɛ tiɲɛna an bolo mawuludu ti bɛn maa ti suuli maa ye mais i b'i suuli i bo o ni i jɔlen t'o kɛ de musa i b'i suuli o ye hayidara sigi n'a wuli bɛɛ ala ka cɛ dɛmɛ e ni ala cɛ ni walimuso b'i bolo wo kɔnɔ ni ko ala ka cɛ dɛmɛ ni cɛ dɛmɛna i ko b'i da fiɲɛ na dɛ san joli ala ka cɛ dɛmɛ kabini n'a kere don
kabna kele koju ala ka tiɲɛ dɛmɛ dɔrɔn siga t'a la n'a bɛ nkalon kan a bɛ taa sɔrɔ yen dɛ wallahi a ye lideri faamu ah kun wɛrɛ foyi t'a la silamɛw ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ Kojugu. wa mali bi hɛrɛ o hɛrɛ Ah. kɔnɔ lideri de wallahi tɛrima faamu de koju o y'a bɛɛ sakili cilen ye wallahi wari minnu a bɛ fɛn o fɛn ye tele la Ah. an bɔra Kayi sisan a ma don ke n'a nana ko a ye muganden o y'a sɔrɔ a ye tɛmɛ bi siga t'a la a bɛ balo lideri bɛ balo ni a ɲɛmɔgɔw ka posi kɔnɔ wari de wallahi wa kun wɛrɛ foyi t'a la silamɛw a ye bɛn wa o bɛn de bɛ na ni mawuludu ye mali kɔnɔ wallahi balli saa dɔ ta kɛra ah ko état d'urgence wa aha o ɲagamina ko an ka mawuludu kɛ misiri kɔnɔ ah mɛ sugu dɔ ma dabila siga a bɛɛ kun ye formation américain de ye siga t'a la a ko jama kana jɛrɛ juma seli ma dabila jama kana jɛrɛ sugu dɔ ma dabila o tuma jama jumɛn ko don o kɔni ye mawuludu jama ye koju balli o bɔra yen ah ko ebola ah ebola ala to kuma balli o y'an bagabagaw la ah ko jama kana fara ɲɔgɔn kan tigɛw kana don ɲɔgɔn na ke ɲɔgɔn bolo k'a sɔrɔ wallahi ah mali faama kelen si tɛ yen wallahi min y'a fɔ mɔgɔ damadɔni de farala ɲɔgɔn kan dɔrɔn ka boli ka telefɔni ci duguma ɲɛmɔgɔ tɔw ma dɔrɔn ko président ko tan skik skik a ko cogo di kira ba garijɛgɛra la min kɛ oh ko hali kɔnɔw kun di tɛmɛ ala kira ba la skik n'a tɛmɛtɔ don ni kɔnɔ min b'i pan o b'i jigin fɔlɔ ke k'i jɔ fɔlɔ parce que kira a garijɛgɛlen don ala kira de wallahi Allahu akbar o ye bonya dan ye siga t'a la na وكانت إذا جاءت تستكي من بئر يسعد الماء إليها إلى رأس البئر إجلالا وإزاما لرسوله ni kira ba kun bɛ ji bɔ kɔlɔn la kɔlɔn kun bɛ fa ka na wallahi a ba kun di jirifilen jigi bilen oh Aminata kun bɛ so fa a bɛ taa skik nka ni muso tɔw nana a bɛ olu bɛ juru jigin siga t'a la f'u b'a firifiri ka sɔrɔ k'a bila wallahi mɛ ni kira ba kun nana ah kɔlɔn kun bɛ fa koju ka se da la wallahi kira ba kun bɛ jurufilen bila ah a bɛ so fa a bɛ taa balli mun kosɔn ala kira bonya kosɔn skik na فأخبرت بذلك زوجها عبد الله فقال له a ye nin fɔ a furukɛ ye n'o ye abudulayi na هذه الكرامة لمولود الذي في بطنك abudulayi ko a ma ko i garijɛgɛ bɛ den min na ko den barikama don dɛ koju k'o de la ala ye dabaw bɛɛ karaba ye wallahi fo ka taa se kɔlɔn kɔnɔ jiw ma skik na قالت لآمنة Aminata ko ah وكنت أسمع تسبيح الملائكة حولي a ko n'ale kun bɛ taama wallahi k'a kun bɛ mɛlɛkɛw subahana ye fɔ k'a mɛn a kɛrɛfɛ skik kira ba kɔni Allahu akbar nin y'a sɔrɔ ala kira ma bange ke na وسمعت قائلا يقول هذا a ko a ye kumakan dɔ mɛn wallahi na هذا نور سيد المرسلين a ko nɔrɔ min filɛ i la Oh. n'o ye garijɛgɛ min b'i la Oh. ko nin ye cidenw bɛɛ lajɛlen ye ɲɛmɔgɔ garijɛgɛ Allahu akbar na رأيت في المنام شجرة وعليها النجوم الزاهرة بينهن نجمة a ko a ye jirisun dɔ turulen ye wallahi jirisun in dolow de b'a la wallahi na فاخرة أضاء نورها على الكل dolow bɛɛ lajɛlen la dolo kelen bɛ yen o nɔrɔ ka bon ka tɛmɛ dolo bɛɛ kan skik Aminata ye nin de ye sogo la koju na وبينما أنا ناظرة إلى نورها وإشعالها a ko ne b'a la ka dolo in filɛ cogo min na a n'a bɛ kebe cogo min wallahi na إذ سكتت في هجري وسمعت هاتفا يقول o dolo kelen nana bi ale Aminata ka so kɔnɔ skik na هذا قائلا يقول o dolo binna min kɛ o ko
هذا النبي سيد الرسول محمد صلى الله عليه وسلم عليه ممنجة أدلي دولين بني فدو لقوام كوني ندولو من فلة كوني على كلا نوري سليم لا كما تقولوا دولين يا هافلي ماي والله ibandiri min bi i ka so i fa y'o filɛ k'o ta kɔni siga t'o la koyi a y'a filɛ dɛ filɛli man ɲi a y'a lajɛ i bɛ taa dɔgɔtɔrɔ fɛ yen tubabu dɔgɔtɔrɔ min ti ala fɛ e min ko filɛli man ɲi o de bi e wɔɔrɔ k'i da f'a b'i yɛlɛma n ko dɔgɔtɔrɔ bi consultation de kɛ fɔlɔ turabuda yɛrɛ dama kɛnɛ f'u bi fɛnni dɔ da i disi la ka dɔ don kulo la siga t'a la a bɛɛ ti filɛli ye wa o don ko maa t'i gundo dogolen dɔn balle maa t'i gundo dogolen dɔn min t'o mɔgɔw b'a f'i ye ko sa bɛ na sini sa tɛ na de siga t'a la sini sera wa ma se fɔlɔ dɛ mɔgɔ bɛ gundo dogolen dɔn balle cɛkɔrɔba min ko ne ma ko kira bangera dolo min na k'a bɔra ɲina a y'a fɔ ne ye bi y'a kalo 5 nin kalo y'a kalo 5nan de n y'a sɛbɛn ka bila jaa mawuludu bi bɛn ntɛnɛn yɛrɛ ma na tɛ o tɛ gundo dogolen dɔ ye siga t'a la Abulayi Aminata ye nin ye min kɛ a fɔra ye ko nin ye kira laban dolo de نعم ثم أتاني ملك ومعه ورقة خضراء فقال وكفى ملك دوننا papier bingenenama dɔ b'o bolo نعم فقال وملكينكو إنك هملت بسيد المرسلين ونبي المؤمنين أقول كادو إجرجلا ني تشيدهم بين جلين يمغوي أني النبي نمون كودي نعم قالت فأنبهت من نومي مرعوبة وحدثت بذلك زوجي أقول كوننا كابونغا سنغولا نجات كلي ميو نيفون فروكي نعم فقال عبد الله يكو قومي إلى خليفة ابن عتابي أقول كتا خليفة في ابن عتاب وكوني دوني بقى باي أو واتيلا يا سورة كلام بانجي فلو ميكودونغو وتا أفو والله نعم يفسر لك هذا المنام أكابنا سبوي غرفينا نعم قالت أكو آمنة فأتيت إليه وقصصت عليه هذا المنام نينا نافني كلا بادي كاي والله ودو كوسون سبوي فماي كي ni sugura kana fo mogoy mogo min ta ko sigatolla ni ye sugo fo mogoy min ta ko do amana min fo abiketi o de la ni sugura ni wulira ka bo inye yelera ibi shigla dika ni nye yelera afo a'udhu billahi min sharri ma ara'aytuhu fil manam ni mi na mandi afo ala nye taga nyini fe ka bo fen toroma ni mi ni sisa wallahi mawuli ni nyumando e ba fo ala nye here nyini fe nye here mu nye sisa ibi ni ngai bi sura ka wi sigata suna subo wuli ban do de ni ya ye tuko mina ya fo mo folo mi ye no ko here abike here o de la subo manga na kali yorobe mana wiye a cika ta subo kono dona infe wallahi na فقال خليفة ابن عتابي خليفة ابن عتابكو شجرته هو إبراهيم خليل الرحمن akuye jirimi وسيدنا إبراهيم نعم والنجوم الزاهرة هم الأنبياء من أولاده dolo munun bɛ jiri su in na ko o ye Seydina Ibrahimu den de Allahu a denw kɔni sigatolla n'o ye kiraw ye na والنجمة الفاخرة التي على ضوءها على كل dolo min nɔrɔ bonyana ni dolo bɛɛ ye wallahi na فهو نبي يظهر في هذا الزمان a k'o ye kira ye
kira min bi bange jena bana na يكسر الأوثان ويعبد الرحمن kwa bi bolu kari kwa bi ala foto na وأما سقوطها في هجرك ngadolo inga bi ere kaso na فسوف تلدينه وسيعلو مكانه ibne di do bange o debi yele tere o bi chewda ni asoro kira ma bange fo na وينتشر في المشرق والمغرب برهانه kwa ka delu bi jeze koroni klibi befe na فرجعت آمنة إلى منزلها فرحة مسرورة amene tanu so jara sigara kataka dukon na ومرض عبد الله بن عبد المطلب ومات بالمدينة abdullahi o banana mi ye abdul muttalib de no ya la kira fa o banana manya fatura mais ale fatura yasri badi parce que kira tare ko fe madina kira madina tul munawwara suno yasri ba ko mana kira fatara a fatura na وآمنة 6 أشهر وهي حامل برسول صلى الله عليه وسلم aya soro aminata kono kunyi kalu wora sitatu ashuru kitabu chaman bena minga kira bagga jigera kalu wora afafa na ومات عبد الله وكان عمره 18 سنة kira yere fafatura o ya sora shi sandani shi onge o fatura folo ngeni nyana a musu folo kunye kira bay aminata ay koyo fana ke kalu wora doro halu masage nyonga utura jala doro kira fabina onge musa ni jugu sara kana muso ibitaw ma waso yorote ha che sara dia bore amon di ma waso yorote ay dodo ibito tari ma famodi kira fabina na فلما دخل شهر ربيع الأول في ليلة 12 tumara minani arabiul awwalu nana noye ashutani flanaye na وهي الليلة الاثنين من ليالي البيد o kera ndenendo ya dofe noye layadul bidi do munun be ni kile bi ka kalo to kenena kile yere bi bo ka soro kalo matulu fo de ko layadul bidi na التي ليس فيها الظلام dibite sumi na fiyo o yesu ne tere musa dibite entre ayo defo la bina mawludu yoro la aya par kira muhammadu be e dobna fo ko bi ke todi en ni bi ka so ni tere commandita ni ba fe ka M7 laje ni bito dige otiboa ni ba fe ka tebe shirfly laje ni bito were dige otiboa ni ba fe ka atoko energy fm laje ni bito do dige o farati la wa ni moko be holandi la ni bito were dige otina ameriki titi wa e boni ka du da fe wa itara yoro la wa komani de mate wa doni ye komani gla ba hawda tubabu ye komani gla ala de ye tubabu da n'olu ka dɔnniya sera k'a to i b'i to i ka so i b'i diɲɛ bɛɛ ye ala min y'o da olu da o ala t'i dɛsɛ fiyewu ka kira na yan o de la journaliste bɔra an fɛ o don ko jamaba in bɛɛ bi an bolo bamakɔ ko pourquoi an b'o to yen ka na banikɔya nka o bɛ sɔgɔbɛli kɛ kosɛbɛ dɛ jama ko ti anw se yan anw bɛ kuma jama minnu cɛ la a tila ko fila ka ca yan an fa minnu bɛ bɔ yan ka taa masatɛrɛni na ɲamakɔrɔw b'a ye n ko mɛ mawuludu bɛ kɛ kɛnɛ o kɛnɛ kan ala kira bɛ na ye
akadenw ye kira kana an faso la wallahi sirika y'an ka dugu la a man di ne ye bɛnsɛnkɔniya baga ka ye wallahi o dama tɛ mawuludu bɛ kɛ yɔrɔ o yɔrɔ la n'i ye mawuludu kɛ wari dɔrɔmɛ kelen dɔrɔn hali n'a kɛra dɔrɔmɛ ye n'i y'a ta ka bila i ka nafolo cɛ la wari o wari dira mawuludu kama n'i y'a dɔrɔmɛ kelen bila i ka nafolo cɛ la saa t'i yɛlɛma fiyewu f'i ka kɛ waritigi ye ne b'a fɛ n ka dugumɔgɔ bɛɛ ka kɛ waritigi ye a bɛ faamu wa mawuludu bɛ kɛ kɛnɛ o kɛnɛ kan kira yɛrɛ bɛ yen dɛ a b'an fɛ yan ala ka limaniya d'an ma وكان عبد المطلب يطوف بالبيت الحرام Abdul Mutalibi ale tun bɛ tawafu kɛ Beitul Harami la iyo dɔn wa o ye alikaba ye لم يبقى عند آمنة ذكر ولا أنثى Aminata cɛ ma to a fɛ so kɔnɔ jango muso وقد أغلق عبد المطلب عليها الباب وبقيت وحيدة في بيتها Abdul Mutalibi komi Aminata garijɛgɛtigi don muso denmisɛnnin don a ka kɔnɔɲɛ fɔlɔ ye alakira de kira mɔkɛ tagatɔ alikaba la a ye da sɔgɔ alakira bada la parce que a garijɛgɛlen don فإذا هي سمعت حركة بين السماء والأرض Aminata tora so kɔnɔ a ye mankan dɔ mɛn beyina sama'i wal ardi sanfara ni dugufara cɛ a dalen so kɔnɔ a y'o mɛn ورأت ملكا عظيما بيده 3 أعلام a ye mɛlikɛba dɔ ye darapo 3 bɛ mɛlikɛba in bolo نشرت الأولى على المشرق a ye darapo 1 bila kɔrɔ fɛ والثانية على المغرب ka dɔ bila tilebin fɛ والثالث على البيت الحرام ka dɔ bila Beitul Harami la فإذا kitabu dɔ bɛ yen ko Nuzhatul Majalisi o b'a walawala i ye ko Jibirila ye darapo 1 bila alikaba sanfɛ ka 1 bila Beitul Maqdis kunna ka 1 bila alakira ba ka so فإذا دخلت عليها 4 نسوة o kɛra min kɛ muso belebeleba dɔ 4 muso 4 donna a kan o ye hɔrɔnmusobaw ye n'i ko mawuludu ti bɛn ala ma mawuludu kɛ ni muso belebeleba ninnu ti na ci ala ka cidenw don كأنهن الأقمار متزاورات بهدر البيت olu kɔni n ka sanu u jɛlen don يفوه الطب من عطافهن kasa duman bi bɔ hɔrɔnmuso ninnu na fan bɛɛ fɛ n'u ye turu cɛ ɲɛ kɔrɔ musa i b'i kunkolo dɔ dɛ olu de nana Aminata sɔrɔ a ka so ye فقلت من أنتن اللاتي من الله Aminata ko aw ye jɔn ye ala ye hɛrɛ kɛ aw ye ka ni farisogo d'aw ma k'aw nɔrɔ ta aw ye jɔn ye من الله علي بكن في وحدتي ne kelen bi n ka so yan tin ma nɔgɔ jiginni ma nɔgɔ ala ye ne ka tɔɔrɔ wuli ni aw ye o y'a sɔrɔ kira ba kelen bi so kɔnɔ de ala ye hɔrɔnmusoba ninnu don a kan فقالت olu ko أولاهن أنا مريم muso kelen ko a ko ne ye Mariyama ye kira Isa ba kɔni Mariyamu musa n'i bɛ ala deli den barikama na i b'a fɔ a ye ka d'a kan ko ala a kɛ cɛ ye sinon n'i ko ala den barikama di yan ala bɛ sɔn ka kɛ muso ye dɛ tari m'a faamu de mana kelen ko ale ye Mariyama ye وقالت آخر أنا سارة filanan ko ana Sarata ko ale ye Sarata ye Seydina Ibrahimu furumuso o de ye Sarata ye وقالت الثالثة أنا هاجر أم إسماعيل عليه السلام dɔ ko ale ye Hajara ye n'o ye Seydina Ismailu ba ye
وقالت الرابعة أنا آسية بنت مزاحم امرأة فرعون مسناني ناكو كوني آسية تاي وي فرعون مسن كون بلي على بيسكول والله فرعون كوي كافري بادي aka kafiriya dama tɛmɛna fo firawuna ko k'u ka étage jɔ la'alli attali'u ila ilahi musa ko n taa musa ka ala kɛlɛ Allahu akbar o ye kafiriya da ye firawuna bana ala la a tɛ ala fɛ nka musa ye san 40 kitabu dɔw ko ten san 40 e ni ne bɛ kuma da la cogo min na kira musa ni ala tun bɛ kuma ten musa ye san 40 kɛ firawuna nɔfɛ a ma sa a ma ɲa don dɔ musa ye ala wele a ko afatu innul kafir alayya ala e bɛ sɔn ka kafiri dɛmɛ ne kan ala ko musa firawuna ye kafiri de n b'a don janɛmɛ kɔnɔ mɛ jogo dɔ bɛ firawuna na ne ti baga firawuna ma fiyewu ko kafiri don a kana ne ala bato fiyewu mɛ k'o tan t'a la mɛ dugawudenya denmisɛnninw an jigi misɛnyanaw la mɔgɔ bɛ tasumabɔla ɲini tari i bolo kana jeni cɛkɔrɔba jigi y'a den ye nka o ye kunun o ye kira ɲininka ko diɲɛ wuli bi se cogo di ko a bɛ dɔn cogo di kira ko ko ni jɔnw kɛra patɔrɔn ye waati o waati ko diɲɛ wuli sera jɔn bɛ kɛ patɔrɔn ye cogo di o ye bi de ye cɛkɔrɔba si san 70 san 60 n'o ma taa foro ci kɛ dumuni ci dun funakɛnin b'i da so kɔnɔ e fa de bɛ taa baara kɛ an t'a bɔnɛ kɔnɔ nin ye duden bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ foroba foro la k'a ta 8 heures fo wulada fɛ fo lansara u bɛ to k'u biri dɔrɔn ka kunkolo bɔ worofuranjɛ la mɛ ni baara jiginna lansara ni tile binni na a kelen kelen bɛ min kɛ o ka jɔnwari foro la o ka ca o kuru bɛɛ ta ye foroba foro la hasidiya nana ɲɛngoya nana wa ala bɛ barika bɔ fɛn bɛɛ la den bɛ taa tunga fɛ n'a ye wari sɔrɔ an baw bɛ yan a kelen kelen bɛ yan n'i nana ni wari ye ka bɔ taamayɔrɔ la n'i y'a jira i ba la san'a ka wari minɛ a b'a fɔ ko nin ma dɔ bɔ a la dɛ n'i ko ayi a b'a fɔ taa di fa ma mɛ bi dun kabini den bɛ na ba b'i la don so kɔnɔ i bɛ nin wari tila dɛ i bɛ taa dɔ di bɛnkɛw ma n'i ye nin bɛɛ di fa ma a bɛ n jeni ko min na a bɛ taa d'o ma mana i b'a tila dɔ bɛ taa di ba bɔyɔrɔ la dɔ bɛ di ba ma e yɛrɛ bɛ dɔ bila i kun fitinin bɛ taa di fa ma aw ni ala cɛ den min ye fa nɛgɛ o bɛ sɛfan ci o kumana barika fan si ti an ka kow la cogo di mɛ barika bɛ don o la cogo di a ye fara ɲɔgɔn kan a ye kɛ ɲɔgɔn fɛ o de kɛra ɲinɛ mawuludu tɛmu de ye wa innaka la ala khuluqin azim jogo ni jogo tiɲɛna danbe tiɲɛna ni jogo tiɲɛna hɔrɔnya tiɲɛna o jogo tiɲɛ de donna duw kɔnɔ bi ni duw bɛɛ fara fara ala ka limaniya d'an ma ni ala ye hɛrɛ ni di min ma ni e b'i ka hɛrɛ don du kɔnɔ kana gɛrɛ i musow la dɛ
hɛrɛ kɔni e ti dimi de wa i bɛ nin bɔ u b'a kɛ tan u b'a kɛ tan n'o don n'i kulo la dɔrɔn i mako sera mɔgɔ min b'a ɲini ka mɔgɔw nafa o ka di ala ye ka tɛmɛ mɔgɔ min yɛlɛma bɛ misiri kɔnɔ o ma sera suru den ma ni ye papiye bila ko fila minɛ mɔgɔw ko yɔrɔ ka jan tellement faamu de n'o tɛ ɲɛ b'a la sufikɛ a bɛ kungo kɔnɔ san 40 san 40 la ilaha illallah a b'o de wurudi la ilaha illallah o fɔ ko kelen n'i y'a baraji da baraji kan ka diɲɛ n'a kɔnɔfɛn bɛɛ ta ka da baraji kan a baraji ka bon o ye mais sufikɛ ye san 40 kɛ a b'o de la ilaha illallah ka kan a bɛ forotigi dɔ ka foro kɛrɛfɛ kɔnɔw bɛ to ka forotigi ka foro dun ni forotigi na kuma sera kɔnɔw bɛ galo ka wuli kɔnɔw ko ɲɔgɔn ma don dɔ ko n'an b'a lajɛ ni forotigi in bɛ na n'an bɛɛ jɛra ka wuli ɲɔgɔn fɛ an bɛ forotigi tigi tigɛ kɔnɔ dɔ ko ko ni forotigi in b'a dɔn ko a ka tile kelen arabato ka fisa ni cɛ in ka san 40 la ilaha illallah ye ko a t'i dimi sufikɛ sigilen y'o mɛn a bɔra kungo kɔnɔ a taara dɔnnibaga dɔ ɲininka o dɔnnibaga ko ko parce que cɛ sɛnɛkɛla in ka ɲɔ de bɛ kɔnɔw balo kɔnɔ balo de bɛ b'o la mais e ka kɔlɔsi e bɛ jɔn ni balo n'a ye munna mɔgɔ min b'a ɲini k'a don niw na ka niw na hinɛ o ka di ala ye an bɛ gɛlɛya o gɛlɛya la fara-fara ni gɛlɛya don tellement faamu de kana kɛ kuya dɛ mɔgɔ fa bɛ fatu ka nafolo to a b'o tila i fa bɛ fatu ka foro to o bɛ tila mais n'i fa fatura ka barika min to i la o ti tila dɛ barika ti tila waritigi kɔrɔ bɛ yen faama kɔrɔ bɛ yen mais barikatigi kɔrɔ i t'o ye ɲɛ na a bɛ sɔrɔ faw ni baw de fɛ aw kana kɛ bonya dɛ n'i y'a sɔrɔ a don faw la o de b'i bila ɲɛfɛ mais e mana min sɔrɔ i b'o tila i bɛ dɔ bila yen i bɛna nkalon tigɛ i fa ye ale ye nin de sɔrɔ k'a sɔrɔ i ye min sɔrɔ a ka ca o ye i mako bɛ sa ala ka limaniya d'a ma wa kabi ala ye diɲɛ da ala b'i ko kɛ ko kama ala ka limaniya d'a ma na ويجب علينا معشر الحاضرين والسامعين القيام عند الذكر مولده الشريف تعظيما لقدومه البهية. an ka wuli ka an fara foni ka ala kira ka nisɔndiya jira kɔnɔw y'a kɛ waraw y'a kɛ an yɛrɛw ko ala ka hɛrɛ kɛ bɛɛ ye a y'aw yuguba ala kira fasa la yarabi ala ka gɛlɛya ni sɛgɛn bɛɛ yuguba ka bɔ aw fari foni ne y'a kɛ yarabi ala kana tɔɔrɔ lase aw ma aw donna ala kira min kama n'a ye nisɔndiya fitinin min dira ala la nin ye wallahi nin nisɔndiya fitinin ka fisa san 100 ala bato ye misiri kɔnɔ ka sɔrɔ i ti ala fo soja bɔra ɲɛnama ka sababu kɛ mun bɛɛ bɛ kan tɛ dɔn n'i bɛ fɛ ka don ne ka da fɔ i bɛ don ka ni hayidara de parce que n'i donna ka ni hayidara ye i bɛ sɔrɔ o ye sɔrɔli dan de ka sababu kɛ mun Sirif Usman Madan Hayidara an fa n'o ye karamɔgɔ nama ani karamɔgɔ Siriki olu kalanna kalansenba de bolo Hayidara fa de taara kalansenba y'a sɔrɔ ne fa de ko karamɔgɔ Seguba ko Hayidara fa ma 1938
ko ka na n'o ye ne fa ko ni cɛ min sigilen filɛ nin n'o ye ba madani ko a bɛna den dɔ bange o den diɲɛ bɛɛ bɛna den tɔgɔ fɔ depuis o don ne fa ni Hayidaraw jɛra fo kana se bi ma o la tɔgɔ donna ko kɔnɔ dɔrɔn n bɛ nisɔndiya o la mawuludi kɔnɔna n ma fɛn sɔrɔ min bɛ ɲɛnabɔ ka tɛmɛ Konatɛ ka Hayidara fana an nakun yan nɔ mawuludi ko de don komi mawuludi bɛ kɛ yan nɔ a bi san caman bɔ bon an b'o sira de kan o de y'an si yan nɔ ayiwa mawuludi kɔni kɛli dugu nin na an bɛ se k'a fɔ nafaba de b'a la pali fɔlɔ dugu nin tɔgɔ yɛrɛ tun ma dɔn ka se diɲɛ yɔrɔ caman mɛ mawuludi ko nin kɛra sababu ye dugu dɔla kosɛbɛ mɔgɔw fana bɛ telefɔni ci ka bɔ fan bɛɛ komi n'a taara n'a b'a bɔ tele la sisan mɔgɔw bɛ dugu kibaruya ɲini fo bɛɛ ye dugu nin dɔn o cogo la Mamadu Konatɛ ye mɔden de ye n mɔden don parce que n kɔrɔkɛ denmuso den don mawuludi yɛrɛ daminɛli sababu Mamadu Konatɛ de don parce que ni kalankɛla tɛ yen hali ni fɛn dɔ ka di ye n'i b'a fɔ ka kɛ ni kalankɛla t'i bolo a ka gɛlɛn mais Ala ye Mamadu Konatɛ gɛrɛsɛgɛ de kɛ a la sinon yan ye dɔnnibaa duguba ye mais ka bɔ tukan fɛ ka na mawuludi kɛ a sababu ye Konatɛ ye ani Konatɛ farala ɲɔgɔn kan ka na mawuludi kɛ dugu nin kɔnɔ yan nɔ. Donc ne bɛ min f'u ye dɔrɔn o de ye an k'an cɛsiri o hakilila kelen in fɛ Ala ti bɛɛ k'a fɔbaga ye a fɔli yɛrɛ man di bɛɛ la mais Ala y'a nɔgɔya min ye hali n'a y'a sɔrɔ an t'o fɛ ni tiɲɛ kɔni don an ka du dilanli hɛrɛ b'o de la an ka tugu o tigiw kɔ an ka juguya dabila n fasolamɔgɔw fɔ kosɛbɛ ni o de ye tuna ye parce que jama min bɛ yen n'a y'a sɔrɔ ni tunakaw n'u ka yɛrɛ dɔn ni balimaya tɛ n'i ye jama in cɛ ka na n'i nana sɔrɔ i faw ni baw bannen don jama na a bɛ ko nege bɔ mɔgɔ la mais an y'a sɔrɔ mawuluduya ninnu fɛ hali tunaka bɛɛ tɛ si so kɔnɔ bi dɔw bɛ fini fɛnfɛn de ka dunanw bila a kan parce que an y'o de fɔ aw ye cogo min na jɛkulu sigilen tɛ min bɛ groupe financer donc sani a ka faamu sama-samani dɔw de b'a la donc an bɛ tunakaw fo kosɛbɛ ka nabaga bɛɛ lajɛlen fo ka radio baarakɛlaw fana fo k'a ɲini Ala fɛ Ala ka hɛrɛ k'a n'aw ye ne ti kado wɛrɛ di aw ma ka tɛmɛ bisimilahi arahmani arahim kan wallahi n galila Ala la a dugawu min n'a b'a bolo hali n'i tɛ se k'a kalan bisimilahi wurudi dɔrɔn siɲɛ 786 i k'a dugawu di dɔ ma dɔrɔn a k'a kalan ou bien a dugawu kan ta dɔrɔn n'i ye bisimilahi wurudi dɔrɔn i ka a dugawu bila la i ka téléphone na i k'a lamɛn a kɛra hami min kama siga foyi t'a la o bɛ dilan n b'a ɲini Ala fɛ Ala ka barika ɲinan ta kɛra hɛrɛ la san ɲɔgɔn caman bɛ Ala bolo yarabi Ala ka a tɔ bɛɛ nɔgɔya ni nin fana bɔra ye ziyara bɛ yen kɔrɔnajigi fana bɛ yen ni Ala sɔnna n'a don sera an bɛna o bɛɛ kunnafoni wassalamu alaikum warahmatullahi. Bara in kun cɛra ni Ala deliw ye ani duwawu caman Ala ka san wɛrɛ mawuludu Ala ko o yira an na hada wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Haidara donga ka fuzani sanu ni wariye donga